tarata don na Joe Biden ye Finland ani Suède ka tɔndenya kuraya olu kɛ ni nisɔndiya ye a bolonɔ bilatɔ a sɛbɛnw na l'Amérique tɔgɔ la. Arabadon na l'Amérique lakana kotigi ye a yira k'a fɔ ko u bena to u ka baarakɛɲɔgɔnya kan u ni OTAN jamanaw cɛla la yaasa ka Ukraine ni a kɛrɛfɛ jamanaw dɛmɛ lakana la. Lloyd Austin y'a yira k'a fɔ ko l'Amérique bena dɔ fara a ka baara fangaw kan a marayɔrɔw kɔnɔ. L'Amérique jamanatigi kɔrɔ Donald Trump jɛɲɔgɔnw be wuli ka jɔ la a lafasaliw la ka tarata don na u ye a yira k'a fɔ ko kun kelen jumɛn de la u be fɛ k'a dɔn polisi tara ka taa bi a ka k'u b'a ka so f'u ye ko Afghanistan jamanacɛ dɔ min si be san 51 na ɲangira tarata don na silamɛcɛ 2 fagali la Albuquerque New Mexico mara la. Mara kɛbagaw ye a yira k'a fɔ ko sɔmi kelen bɛ Mohamed Saïd la ne ye mɔgɔ 2 fagali ye min fagaliw kɛra jatigɛba ye silamɛya diina kuluw kan l'Amérique jamana kɔnɔ. Minɛbaga bɛ ka ye wulu fitinin ni surumaniw na siyaw la ne u be wele ko Bigolzu 400 ɲɔgɔnna la lakanabagaw ye a daminɛ waati min na u labɔ u marayɔrɔ kɔnɔna na Cumberland Virginie mara la.